Balemao ani nyokuma kobe dugu kono. Malien et bien mardi 9 juin 2026. Malien Assimi Goïta keleme kaka virement belabo Nathalie Niam de contrôle là. Où est de baga badi do Nathalie Niam. Ko isorola to wichemu minela ko abe fe ka coup d'état ke Assimi nani Abbas ni na nyoko fe. Nathalie Niam de bora ka ko kera chogo mi kamanya. Nathalie Niam ko muna ko yo to check que les juges kuma Abbas no juger oula. O kuma fole Nathalie Niam klara kelere sorla mu yere fe ibusi bora uye shodi ag fana bora ka malana ka do fam amatla ka kuma fana kam do be ku ka vidéo la bossa Nathalie Niam ngera contrôle là parce que te contradiction fait ou te la di fait anga ibusi yere ka kuma kana me mu yere digiru la o panique woro malien anga janga nyoro la me folo. Elle a essayé à vidéo qu'on a. Nathalie Niam a essayé qu'à fond, car il a qu'à fond que non, c'est comme ni Saloka Saya, c'est comme ni à ton euro de Pouyukolo Kalapa. Dans la vidéo là, elle a fait ça. Moi j'ai suivi la vidéo. Au fond, oui. Voilà. Nathalie Niam yo foro mina anga jango fana vidéo la je. Nya vidéo be tege. Anga Nathalie Niam ngira kuma kana me malio. Bela jele nga Nathalie Niam ngira kuma kana me. Au bega Nathalie Niam kuma kana me. Donc si un jour quelqu'un au Mali décide qu'il doit libérer Bézilier en dehors du cadre que je viens d'énoncer, on saura que cette personne n'est pas ou bien n'est plus dans le combat avec nous et qu'elle était derrière l'assassinat de Sadio Kamara. Abana. Nathalie Niam ko koni mogo ye touche bla. Uyo touche mi mine kabe feka kurita ke. Nathalie Niam ko koni yo touche bla dongo dun. Oba ira kafo olu yere de ni to oba ira kafo ko mogo be français mu mina lembe ubolo kasola ko ni tche a décision ta Mali kono ko koroko tigi de Sadio Kamara fa parce que ko français ko au be benaka ko français de Sadio Kamara fa français mina lemba ubolo katla ko bla ko koro kafo ka au yere de Sadio Kamara fa aka kuma ama fo asimi Sadio Kamara fa ama fo surasu awda fa akodo ko ni mogo mi français bla ako kaye samugan kaso de dama Kona ya bla yani samugan che. Nathalie Niam ma asimi dogoya. Au contraire, Nathalie Niam beka au demedi. Mais uba don parce que nambarato ni ko zoma ni sigi zonyana ka zon korofa be digala. Ni ko zonyana ko wallahi ni ne zon soro ma faka atigi beti mikoro. Aya minaka koko ebola ni ma boka iboluku. Donc ma be fleta. Ou paniquera parce que ça do Kamara to fora. A koko toche mu minalembu bolo nu ya mina kabe feka kurita ke Assimi Goïta la koni toche mblara dongo do ko ya fo jebe na ko be samu kan kaso di toche ma kale Nathalie Niam be na ukoloshi di de koni toche bla dongo do kasora maka samu kan dafa ko koroko mami yo decision ta ko tiki de Sadio Kamara fa ani u ye Sadio Kamara fa u ye kelengi u te kelengi u panique woro folo u ye u panique woro folo na fana mu ye tukuni malion meno woro fana ira aula Sadio Kamara ka orofo aye kuma re fana fatuguni anga janga ka okuma fana la metuguni elle a essayé à vidéo qu'on a Nathalie Niam a essayé qu'à fond car il a qu'à fond que non c'est comme ni Saloka Saya c'est comme ni à ton euro de Pouyukolo Kalapa. Dans la vidéo là elle a fait ça. Moi j'ai suivi la vidéo. Au fond oui. Hein? Mais imaginez un petit peu. Moi, c'est un bilan qu'ils ont fait depuis Britannique militaire, qu'à vivre qu'ils ont fait. Est-ce que Nathalie Niam Bado, Hakem Salado Katia, est-ce qu'elle sait ça? Elle ne connaît pas où? Voilà, attendons. Voilà. Ah non, Moussoni, vous savez que nous là, nous les influenceurs là, on est un pour les miens. Voilà, ko influenceur, ko anga fanga ku kolosi influenceur la nga kuma fana wala me. Comme généralement autorité pas au fleur ou vous méfiez Anna quoi. Ou vous méfiez Anna parce que influenceur vous fait ça, puis ou bien des méga qu'elle là. Voilà, ou bien sur les gars qu'elle là. Mais si ou vous check à voyer quoi ka position wala ta. Ko be mo munga jege ni ko mo na munga jege be tla o kandika. Influenceur cité ka machi janfa. Influenceur warngi na wona fa aw na ngona su aw de tese ka janfa ke tange warbe di awma aw te janfa ke parce que ninte horonyi
horon jenyonte Nathalie Flane Nathalie et puis akoko Burkina ko Nathalie Nyang kuma Nathalie Nyang ma kuma jugu foi fa Burkina beuma akodron ayoula didi Nathalie Nyang la lili dron de ke elle n'a fait que conseiller seulement sinon Nathalie Nyang bora domina ka foko Choguel ko Choguel doit la fermer odo e ma bo e ibusi ma bo odo ki gelu waka odo domina au be kumbe ka Choguel neni parce que mouya ou barka banka ou bin ka bien be tike aula injustice aya bla kuna ko sorasi munu me fangala ol de adama de nyo to ye warani jakumadi ali transition yere kwana mun teni me mun na kele me ko lu bonya ka temani tenite munu na parce que uya au mutona ma de bubulu uya bla kuna ko sorasi de kan ko machi mai au mouton tugura o sirakelen ko e ibusige kalanka ka école supérieure ka tlaka ke sagani jakuma ka tugu mogo ko pour moriane tekera ela Nathalie Nyang ma kuma jugu foi fo elle n'a rien dit de mal ay conseil drone dit Nathalie Nyang kuma mfo ama fo ko asimi esa do faka wala amofo nera ntesa ay pi awde to di mogo tara Nathalie Nyang ga video la dia malien bekata Nathalie Nyang ga video la dia ma kuma jugu foi fo okuma awte la dia awye ala dia awte blasra Nathalie Nyang yako kuma defo Nathalie Nyang nunu wala tubabu dugu de la olunu kuma choko na anta otekelini mon Nathalie Nyang ko Choguel mako il doit la fermer odo awma o gelu waka odo ancien Choguel ko e premier ministre bi mais ni surasi do kunda ko be bo parce que ni Mali den jugu be fo aw ibusi nunu ni bubu nunu ni korana che Mali jugu folo folo e awdi mo be na ni farali hali nyama den gafsanai billahi talai awde na ni farafaralu yi awde mo bonyo kona ebe mu fo Nathalie Nyang na mele me katemika akuma ga meta me ibusi re kuma na ni nere manger mo ta donc ali Nathalie Nyang yata ko mo kuma na re peut-être ne ga video fa bi se ka don e kuma kan teta oroshi ta Nathalie Nyang be video mi ta la je elle est très influente ça il faut le dire ni Nathalie Nyang kuma na ali Amérique président ba yi e rumbe kuma peut-être Afrique il se ka don peut-être Mali ni Burkina Niger na à part ça été oroshi Nathalie Nyang be video ke français là ba ka anglais là ala melen do beba la me ou sakalama donc ni mo mi bora be bolu kama ni mo bora et puis avec ta muso ka kuma o déformer parce que abora e tien defo kuma ere ba mananga e munye au jatike yoro fladi et puis Mali surasu akotuguni Nathalie Nyang ko tuguni ko pourquoi ko ye surasi ko ye to chen juge ko ma surasi to juge o bedigra ibushi nununa akoko ye surasi ay dobane oro fana flan oro la Nathalie Nyang ya fo ko pourquoi ou ye to chen juge ou ma sonka abasi tambele ni juge Mali surasi o benya benna asimi ko ta fleka tubabu de ta ko bo bla ko libéré ou ya an pe mine ka pe non ibushi wallahi billahi lima sabali billahi ibe ka timi ke ko ali nyama den take to golo jema asimi fleka golo jema de bla asimi che bla ka ban déjà et ni Nathalie ma dimi ni Nathalie Nyang ma dimi na jome dimi na e ba ma kuma jugu fa tien de fo e farafi nyogo mine e ka jamana de mine Mali surasu ga don yoro la ko asimi même est l'ennemi de l'armée armée ka ngani yoro la jedi e Mali surasi munu ene ala na krache nema sagara ko mine kam nema sagara mine ni mo ka nga blabi ni mo ka nga juger ka blabi o nema sagara di parce que muso de do général d'armée de do ay Mali kele ka Mali défend ni to che mune ka Mali ama na fa fo nya Mali ibusi kele nya fa ka kuma fanana kal ni Mali état yo bla ku ja soro ko oye Mali ka intérêt do di ibusi yo kuma kele ntese ka kuma beji ko ibusi ya fa ka kuma kono ko wai kale tar fo ko tieno de kal ni Mali état négociation ke ko bla ko Ukrainien ko irisu be Ukrainien bla ibusi ya kuma be fa ka kuma koro ko irisu be Ukrainien do bla ko pourtant ko Ukrainien be irisu fa kala o koro muye ka do Malien kungolo la to wuche imblale ni donkoyi mais ka Malien kungolo donc to wuche obe bla parce que ani France kumana mais abasité bla nema te bla mamu biski ka dawla hali nyama denga fsani sala ngolo be ka kala yankane amaka to abu muni kele to kele o mine ko be fe ka kureta kala betla ko bla munila bo to kele bla munila Nathalie Nyang a raison Nathalie Nyang ba oni horo nya cha ban dambeche Nathalie Nyang bora akoko ni mo to che bla ko koroko de sadio faka o tie di e a minaka koko ni e ma boka iboluku abeka mo énervé quoi wolo ko so awte bo awni panafricain bebe nyoko blan tukwadla
ani panafricain bébé yara ani kemi se baka vocal do fuitera au dimine bo koro au ni ben le cerveau mandi parce que au code mo ka ke sagai et puis ngo ne tera ibusila woro mina abodo ibusi kuma do fo no ne saradi anga ibusi kan kuma la baban jamana mana ba mun kon ban kuna so que moi je crois au ne miria et beni haklata moi de kon bolo ndulu mana tanay sra fe ne kon bolo usra kontain aklotola ko jamana maraba mun man kuna ko nu tarangi sra fe ko sra de kai ali wulu te réfléchita hali ga wulu ni ko wulu ka ko do ke na ta arrangea aba abiba ni ga wulu ebe wulu mi mara billahi tala ni décision do ta ni fait ni ko wulu ka ko do ka teso ni ne biski kale intellectuel ko jamana mara ko asimi nunumba ou be kande do mo ko la Burkina Faso ou be kande do mo ko c'est pour ça ces militaires ne sont pas des panafricains parce que te contradiction fait aïta Iran ni iranien ka kelela gardien de la révolution Iran présent ben non Iran présent ben Iran kuna sisa au-delà de la décision ta yafa de l'Arabu jamana fait ou ka gardien de la révolution mo bora ka contredit ali Iran fama ou yaraman nyonche négociation be ka avec Amérique a kadido ya manido yi ou yaraman be nyon contredit publiquement à vidéo pays est-ce que olu bali kuteta o kuma ni surasu ya aladia nous bebela wallahi ayo sigine da fana capitaine Ibe ani Assimi Goïta ou be sramga s'ils font pas attention ils vont très mal finir à Benarache. Ils se prennent pour Dieu. Au lieu de à la place, ils ça ou te soso. Ou ye bed, ou ye borodo beda la ka be, ou ye beda kalamashi kana olujabi. O ma deli kamba. Ça nous n'avons pas soso sumanguru kante. Assimi Goïta ni capitaine Ibe ka djuguni soso sumanguru kante bia pen ala na kache. Ou ye barado mandega obedala. Depuis 1235 na o manamana komunu beka o te parse bide. Aya ke sunja tabana degasi ka boya. Semanguru kate barado mandenga ou dans la machite kuma ni kuma na doro ikambe tege mais ngo sunjata nana ka genga boy o ma leçon di awma abeka moko balikute kuma solome beta menek moko be kidnapper ina faut terroriste be moko kidnapper tukuma abo manamana ko de la ka dugula mais vous allez mal finir c'est clair vous n'êtes plus dans la révolution vous êtes dans la répression abeka ka peuple de réprimer jamana nyamoko na ka peuple réprimer. Depuis l'Antiquité jusqu'à nos jours, ils ont tous mal fini. Aya taka bes calculé drôle. Ma famille bana est présent moufagade. Voilà, à 90% ils ont mal fini. Bon, vous avez chemendi, non. Et puis, oubeka ou l'inatalien de Kamasan. Quoi qu'il d'abord n'a cola. Et puis, et puis, c'est comment on fait un fango ou on fait un jatouni. Quand les Mali, quand les Mali be décision ta. Ko Nathalie Nyang mangi dadoula. Nathalie Nyang man deme debi kele damene la. Nathalie Nyang deme depanga kele damene. Ne se wutungara ne ibusiga video internet kunte ne Nathalie Nyang flel damla debi 2024. De pas Shogel dora dominer a flel damla. Et quand vidéo ne bide ne boula kataka vidéo la je elle n'a rien dit de mal. Elle n'a dit que la vérité. Mais mali surasu même message là-bas me faut onyena. Assimi Goïta flel ka tawabu de blaka au frafi nyon tout. Assimi ni surasi kelen ne kumbe barake awa chebla rade awa Abbas mabla ne mamabla idungo ku bede jera ka kenyo fe mun golo jele e o sama ka boto ula no ma digi panafrique mun okoro nyama denga fsani e ko keka kele farafina kele di président Kolon Dembe ankuna ay tubabu mumine awo ko tubabu de Sadio Kamara faka e betla ko to kelen bla o ma digi mami na okoro ye nyama dendi clair comme le de Ross. O ma bolo kanye bagande ya ame to Assimi ko sakade do Assimi me munde do ko anga nyamoko munu mankuna pi saka dembe tisiki ko nyamoko mankuna nous e mufo anga tugoko mais toi tu es qui anga nyor la me jamana mana ba mun kon ban kuna so que moi je crois au ne miria et beni haklata moi de kon bolo ndulu mana tanay sra fe ne kon bolo usra kontain aben Mrs. Vincent. Voilà un voyou. Il y a une vidéo de la